Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ ye kɔni ye a kuma selen ye. Mawuluda 2017 Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o ka bangeni de don a bɛ ɲɛnamaya silamɛw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka ɲinan y'a san 33 ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usmane Madana Haidara bi don ɲɛnamaya wa o fɛnɛ na malidenw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jamana wɛrɛ mɔɔw kana Mali kɔnɔ olu bi ye kɛnɛ ka stade du 26 mars la yirimajɔ ka kira ka bangeni ka a ɲɛnamaya ni bani ye o kadara kɔnɔ alamisa don novembre kalo tile 30 ka bɛn ni an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bangeni ɲaɲaninw ye min ye maa ɲɛmaw ye ka fara bɛɛ lajɛlen ka maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na stade du 26 mars kɔnɔna don silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ɲɛmaaba ni o ye Surakata Salamantaw ye ale ye kuma di a ka babu sentigi ma ni o ye secrétaire exécutif ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɔnɔ Mamani Kulibali a ka kuma Surakata Salamantaw tɔgɔla ka ɲɛsin maa welelenw ma a senfɛ min ye Mamani Kulibali ye secrétaire exécutif a ye dantigɛliw kɛ nazaraka la a y'a jira k'a fɔ angɛlɛ kɔfɛ ni nka mawuludu ɲɛnamaya siɲɛ 32 silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ni karamɔgɔ Haidara ka yamaruya ye angɛlɛ filɛ nin ye kana ɲɔgɔn sɔrɔ a 33nan kɛnɛ kan ni ka kira ka bangeni ka a ɲɛnamaya dako min dan bɛ o ye de min ye kira ye a cira ka kɛ hinɛ ye danfɛ bɛɛ lajɛlen kan Mamani Kulibali secrétaire exécutif a y'a jira k'a fɔ o dakun o min dara o ye wale ɲuman dɔn de ye ka ɲɛsin dali masa mɔ ni Muhamadu cili ye ka kɛ nɛɛma ye ka ɲɛsin anw mɔ a ko wale ɲuman dɔ kɛnɛ kan a bi wajibiya a mɔ a k'i da don baara dɔw la minnu kɛra san 2017 kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usmane Madana Haidara fɛ Mamani Kulibali a ye a jira k'a fɔ san 2017 karamɔgɔ Haidara a ye taamaw kɛ baarabaw olu caman kɛra ani a ka denbaya fɛ a ko o baarabaw la taamaw minnu kɛra karamɔgɔ Haidara fɛ ni o ye mission ye a ko olu dɔw kɛra sababu ye ka karamɔgɔ Haidara sen jɔ Burkina Faso dugukolo kan yɔrɔ 30 ɲɔgɔnna na o dugubaw o dɔ ye Bobo Julaso Waga Burkina Faba Konowari jamana kɔnɔ san 2017 a Seyida Sherif Usmane Madana Haidara Mamani Kulibali a ye a jira k'a fɔ a sen jɔra yɔrɔ 39 de la o dugubaw bɛ i n'a fɔ Buwake Yamoussoukro Abidjan Daloa o n'a ɲɔgɔnnaw a ko Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na san 2017 karamɔgɔ Haidara a sen jɔra Kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kulukoro mara la Bananbakaw fɛ yen Segu San Mbɛsoba Kucala cercle la ani Fana a ko nin dama ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye ni ka min ye maa caman ye k'olu tuubi ka don Muhamadu diinɛ na ni ka labanna ka silamɛya diinɛ dayɛlɛ ka bila a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na a ko karamɔgɔ Haidara ka taama ninnu kɔfɛ a denw olu fɛnɛ ye taamaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a Seyida Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ani a Seyida Badara Ali Haidara a Seyida Ibrahima Haidara olu ye taamaw minnu kɛ o dɔ kɛra Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔ kan Konowari jamana taama bɛɛ o la Burkina Faso jamana bɛɛ o la Nazarala jamanaw bɛɛ o la ni o ye Europe ye ani Amerique jamana min ye jamana kɔkanna ye a ko jamana kɔnɔ yɔrɔ camanw bɛ yen u sera yɔrɔw minnu na u ye wulikajɔw ani welew da ka ɲɛsin mɔɔw ma mɔɔw caman donna silamɛya diinɛ na a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛmayaso ni o ye Fédération Ansar Dine International Fadi ye a ɲɛmayaso fɛnɛ ye muɲukumaɲakaw kɛ diɲɛ ɲɛfɛ dugu caman na i n'a fɔ Konowari Burkina Faso jamana Mauritanie Laginɛ Conakry ani Nazarala jamanaw i n'a fɔ Faransi Italie Espagne ani Malta a ko nin bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔ wɛrɛ ye silamɛya a bɛ se ka kɔrɔ don diɲɛ kɔnɔ cogo min na ko nin wulikajɔ in bɛɛ kun y'o de ye a ko nin baarabaw minnu kɛra karamɔgɔ Haidara a n'a ka denbaya fɛ fo ka taa se silamɛya dɛmɛtɔ fɛ o kɛra sababu ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u jamanaw minnu bɛ a tɔ kɔnɔ jamana kun ye 30 ye nka jamana nana kɛ 32 ye ka sababu kɛ Nazarala jamana 2 Allemagne ani Belgique olu farala silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kan a ko hadamadenya dɛmɛ nasara ka san 2017 jamana ɲɛmaw ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛma sugandi ka kɛ
ɲɔndɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko mugani zabana denfa ye a ko senfɛ baara caman kɛra farikolola baaraw minɛw minnu donna o dafɛ ani nafolo minnu donna mois d'octobre dafɛ ni o ye ɲɔndɛmɛ kalo ye a ko a jate tɛ se ka dɔn a dabɔkun kun ye ka dɛmɛ don ka ɲɛsin maaw de ma dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye a ya min ye karamɔgɔ Hayidara n'a ka denbaya u ye dɛmɛbaw kɛ a senfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a ya silamaw ye olu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ kɛ karamɔgɔ Hayidara ka denbaya u ye dɛmɛ kɛ a ka kalandenw fana ye dɛmɛ kɛ a ko baaraw minnu kɛra o senfɛ Mali faaba la Bamakɔ o baaraw bonyana jamana kɔnɔ fana a bɛ o cogo la nafolo min sera ka fara ɲɔgɔn kan k'o don a dafɛ o taar'i jɔ silamɛya miliyɔn 100 ani miliyɔn 30 ani miliyɔn 6 la manganiya ɲumanw minnu fana ye dɛmɛ fana kɛ o sen dɛ o la a ko Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Hayidara jamana ɲɛmɔgɔw ɲɔndɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko mugani zabana senfɛ u ye kɛnɛw minnu labɛn karamɔgɔ Hayidara se jɔra a caman na kɛnɛ mugan ɲɔgɔnna karamɔgɔ Hayidara a y'i se jɔ olu bɛɛ lajɛlen la a ko Fédération Ansardine International fadi ɲɛmaaba ni o ye surakata salamantaw ye ka fara a tɔnden bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw kɛ ko u bi wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu y'u dɛmɛ baara in a ka nɔbɔli la ka silamaw bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn a ko yan'a ka bɔ kuma na silamaya dɛmɛtɔ ansaru bi wele kɛrɛnkɛrɛnnen da ka ɲɛsin Mali ma ɲɛmɔgɔw ma k'u cɛsiri hali bi min bɛ se k'a to an baden minnu bɛ tunga fɛ ni u bɛ deguw kɔnɔ jamanaw kɔnɔ i n'a fɔ Algérie Mauritanie Libi a y'a fɛɛrɛ ka tigɛ olu bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min a ko a bɛ bɔ kuma na ni wale ɲuman dɔ de ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Fédération Ansardine International ɲɛmaayaso ma a ye kolabɛnni jɛkulu min sugandi k'o sigi sen kan ka kira ka bangeni o ɲaɲani kɛnɛ ka o labɛn ni o ye commission d'organisation ye a ko tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana lakana tigilamaw ko foli ni wale ɲuman dɔ fana bɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma tɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Association des jeunes premiers du Mali ani Association Mali kunko min ye kɛnɛya tigilamaw ka tɔ fana ye ko k'u fana fo k'u wale ɲuman dɔn ka sabu kɛ u ye u ka kanu jira ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma ni jɔnjɔnw dili ye a mɔ diplôme de reconnaissance tableau d'honneur drapeau national ka sabu kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye a sugandi ni ka kɛ ɲɔndɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko mugani zabana denfa ye ko a y'a mina fa ko u bɛ dali masa deli min ye sija ani kɛnɛya o bɛ se ka nɔgɔya karamɔgɔ Hayidara a n'a ka denbaya sanuma ye cogo min bɛ se k'a to a kɛn bɛ hinɛ min ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma o hinɛ o bɛ se ka to senna a ko a bɛ bɔ kuma na ni nin de ye cikande don min donna a da silamɛya dɛmɛtɔ ansaru u ka ɲɛmaaba fɛ ni o ye surakata salamantaw ye nin kun ye Mamani Kulubali secrétaire exécutif a ka dantigɛliw ye minnu kɛra Nazaraka la stade du 26 mars la ka bɛn ni alamisa don novembre kalo tile 30 ye kira ka bangeni ɲaɲani kadara kɔnɔ hali bi o stade du 26 mars kelen kɔnɔ karamɔgɔ Hayidara ka kɛnɛ ka min ye maa ɲɛma caman ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye politiki ɲɛmɔgɔ bɛ o la diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ o la sɔrɔ bosoba ɲɛmabaw bɛ o la ni ka min ye wajulika ye ka se ka olu lamɛn an ka maa minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ kan u sera ka damadɔw sɔrɔ ka se ka olu hakilinadaw sɔrɔ Usmani Zogore n'a ka jatala Mohamed Traoré kun bɛ Sherifula TV Jabarani tɔgɔ la. Ba alhamdulillah rabbil alamin an bi ala fo an bi ala tanu an bi ala waliɲuman dɔn ala min y'an da k'an kɛ silamaw ye ala min y'an kunnaja k'an kɛ kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka mandenw ye an bi ala fo an bi ala barikada ala min y'a fɔ an ye kuranna kɔnɔ a ko in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum ko mɔgɔ mɔgɔ ni ala dɛmɛ ale ala b'i dɛmɛ wa a bɛ segin ka tugu i sen nɔ la donc an y'a ye alhamdulillah rabbil alamin salon mawludu ani ɲina mawludu salon mawludu an bɛɛ kabakɔra an ka jama cayara nka ɲina mawludu alhamdulillah jama min bi kɛnɛma o ka ca ni jama min bi stade kɔnɔna na donc o b'a yira k'a fɔ ala ye aya min fɔ ko n'i y'i cɛsiri k'a fɔ k'i bɛ ala dɛmɛ ala fana b'i dɛmɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko alhamdulillah an ka shérifkɛ min ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale yɛrɛ ka kumakan ye min ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ donc don o don ala bɛ ka tiɲɛ yira silamɛw la donc an b'a ɲini ala fɛ shérifkɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na donc wala an bɛ ala fɔ ko bi ye suba de
mi ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka maulidi ye ale yɛrɛ ko awwal ma khalaqa Allahu nuri wa min nuri khalaqa kulli shay'in alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ala ye danfɛn fɔlɔ min da o ye ale alakira ka nɔrɔ de ale alakira ka nɔrɔ de la ala ye danfɛn tɔw da donc an bɛ se k'a fɔ ko alakira ka maulidi a baraji n'a barika ka bon ni Lailatul Qadri ye parce que n'i y'a mɛn ko jɔn kunnandi i k'a fɔ sabu ɲuman n'an ko Lailatul Qadri n'an ko seli n'an ko fɛn fɛn an y'a ye kira de la donc wala o suba in horma kosɔn an ka kan ka duwawu kɛ k'an ŋaniyaw siri k'a kɛ ŋaniya kelen ye ka duwawu kɛ pour que ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka bɛn don maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hinɛ sabati maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a kɛ maliyɛndenw ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ala ka basigi don jamana kɔnɔ ala ka fitina kun cɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ mawuludi kɛnɛ kan san o san an b'a lawaleya ni minnu b'a organiser sirifukɛ n'o ye Ansari international ye yarabi an bɛ duwawu kɛ kuma minnu bɛna fɔ yan ladilikan minnu bɛna fɔ yan nɔ ala ka hakili donni don mɔgɔw la mɔgɔw ka basigi ka baara kɛ da ye madame bɛ baara min na Sherif madame bɛ baara min na yarabi an b'a duwawu kɛ ala ka to a ka to nin sira in kan pour que jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la. Dawudu ma min bolo n b'a fɔ yarabi silamɛ ka ca Mali la silamɛ diinɛ mɔgɔw de bɛ yan nɔ bi ye dominɛ su de bi an b'a ɲini dɔw fɛn mana kɛ bi ani don nata la ala k'a minɛ Mali ma yarabi Mali ala k'a bɔ nɔgɔ la ala kana nin bɛn ye ala kana nin bɛn ye ala k'an dusu bɛɛ kelen ye an b'o de ɲini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foire du Maulud 2017 kɛnɛba don min gɛmɛ ka sɔrɔ bosobaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye i ka minɛn ka se ka lakodɔn sanni feere olu fana bɛ kɛ a kɔnɔ nin ye atako gale min n sigira senga ni hakilina ye hakilina min ni o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna coopération de Bamako la ka se ka min ye an ka jamana jagokɛlaw ani diɲɛ fan wɛrɛ jagokɛlaw olu ka minɛnw bɛ se ka falen-falen ɲɔgɔn na min bɛ se ka to a ya minɛn caman bɛ se ka sɔrɔ mɔɔw fɛ. Foire du Maulud 2017 a bɛ senna a ya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna stade du 26 mars la an ka ɲininikɛlaw Abdulkarim Sako ni Sɛk Dia olu ye munumunu zalo kɛ a ya foire kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ɲinaya siɲɛ fɔlɔ ye ka foire sigi mawuludi hukumu na foire min ni jagokɛlaw bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani dafɛ jamana wɛrɛw la ka na feerefɛnw caman yira clientw na sanni feere hukumu na an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw caman b'a kɛnɛ kan minnu bayɛlɛmanen don ka se ka kɛ ka adamaden nafa nɔgɔya kɔnɔna na fini feerelaw dumuni feerelaw minfɛn feerelaw o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw bolola baarakɛlaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma minnu y'an ka samafɛnw bayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye minnu n'adamaden bɛ nafa caman sɔrɔ a la o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. An yɛrɛ ka yan sɛnɛkɛlen minɛnw de b'an bolo alihamudulilayi n bɛ se k'a fɔ a ko a ɲɛna ko kɛta don a kan ka kɛ wa fana bɛnna a ma parce que a bɛ kɛ sababu ye an ka produit bɛ lakodɔn an yɛrɛ bɛ lakodɔn produit minnu b'an bolo an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw de i n'a fɔ juga o dilanlen b'an bolo tigɛ ni fini ɲagamilen fini gansan fana b'an bolo kaba faralen b'an bolo o bɛ kɛ seri a kumaba n'a misɛnmanin ɲamaku bɔnbɔn bɛ yen ɲamaku mugu bɛ yen nɔ raisin sɛkiw b'an bolo tigɛ siniw bɛ yen nɔ tigɛ sigaroman bɛ yen a kɔgɔmanw bɛ yen nɔ mangoro jalɔn fana b'an bolo yan nɔ an tɛ se k'a fɔ ka ban ka basimugu mɔnikuru kumaba n'a misɛnmanin segu ka dɛgɛ yan n'anw yɛrɛ ka yan dɛgɛ dilanlen olu bɛɛ b'an bolo yan nɔ ni clientw ka na fana quoi o fana b'a la parce que n'olu tɛ an tɛ marché an b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka na hali ni wari t'i kunna i ka na i ka nin ɲɛ da yɔrɔ kan o bɛɛ b'anw la nisɔndiya quoi a bɛ connaissance fana d'anw ma mɔgɔw b'an lakodɔn an fana bɛ mɔgɔw lakodɔn an bɛ client kuraw sɔrɔ. Foire in kɔnɔna na fɛn wɛrɛw bɛ yen min bɛ se ka adamaden nafa min tɛ balo ye o dɔ ye mun ye sɛnɛkɛlaw ani minnu ka baara ye nakɔ baara ye o la masiw bɛ yen n'u bɛ baara nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bolo fo ka taa se nakɔ kɔnɔ baara ma. A fɛn kun fɔlɔ yɛrɛ o ye nafasɔrɔ pompe dɔw b'an bolo an b'a fɔ ko nafasɔrɔ pompe caman b'a fɔ ko ciwara mais ciwara kɔfɛ pompe modèle kuraw bɔra minnu fana utilisation ka nɔgɔn ni ciwara ye parce que ciwara kun ye pompe f'i kun i fa to la kosɛbɛ ka yɛlɛ ciwara kan k'a pédale mais pompe min b'an bolo ko nafasɔrɔ pompe ale utilisation ka nɔgɔn kosɛbɛ a bɛ kɛ ka nakɔ kɔnɔnaw sɔn dɔw yɛrɛ b'a utiliser ka ji di baganw ma donc a bɛ se ka utiliser fana sokɔnɔnaw na minnu bɛ siran denmisɛnninw kana bi kɔlɔn kɔnɔnaw ni fɛnw na olu bɛ se ka kɔlɔn condamner donc u bɛ pompe in connecter kɔlɔn na a utilisation ka nɔgɔn kojugu ka ji bɔ a kɔnɔ donc n'a bɔra nafasɔrɔ pompe la article wɛrɛw b'an bolo
o ye bisibu sarili kɔnɔna ye an b'an ka bamanan finiw an ka fini traditionnels donc an b'olu fɛnɛ kan k'o fɛnɛ promotion kɛ Mawuludi foire kɔnɔna na ani article caman baw. Foire na an ka baara ye sumansi feere de an bɛ sumansi kolokolo de feere Mali sumansi minnu sɛnɛna Mali la n'u ka ɲi n'u bɛ se ka sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan pour que u bɛ se ka lakodɔn cogo min na donc an b'o sumansi de feere bon o sumansiw kɛrɛfɛ an bɛ nakɔ kɔnɔfɛnw fɛnɛ feere i n'a fɔ salati tomati jaba ainsi de suite. An y'a foire ko komi an nana bon Mawuludi an bɛɛ jɛnko ye silamɛya de don bon foire initiative ɲuman don. Je dirais que ni fɔlɔ in na manque dɔɔni b'a la mais je suis sûr sangɛrɛ ka taa ɲɛfɛ olu lacune bɛ ɲɛnabɔ sinon ça va dɔɔni. Produit min don a bɛ sigi téléphone de kɔnɔ a bɛ n'a fɔ k'i ka banque ta k'a bila i ka téléphone kɔnɔna na maintenant i bɛ se ka fɛn caman kɛ n'a ye i bɛ se ka sanu kɛ n'a ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni warimugu bɔli ye bilen i bɛ se ka transfert kɛ n'a ye ka bɔ i ka compte la ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka compte la ka sɔrɔ o ma kɛ ni wari sara ye i bɛ se fana ka wari bɔ an ka gabu la n'o ye machine minnu bɛ wari bɔ ka wari bɔ yen nɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni carte ye wa ka kɛ sɔngɔ fana la sɔngɔ min n'a da ka nɔgɔn kosɛbɛ bon n'i y'a jateminɛ 1000 na o bɛ sɔngɔ bɛ bɛn dɔrɔmɛ 10 ma 2000 o sɔngɔ bɛ bɛn dɔrɔmɛ 20 ma foire ye kɛnɛ de kɛnɛ min n'a sɔrɔ a bɛ kodɔn caman fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ produit caman bɛ na n'i ye foire in jateminɛ k'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ yan mais i b'a sɔrɔ activités tɛ kelen ye mais ne ka weleweleda ye jumɛn ye mɔgɔw kana u kana lajɛ an bɛ se min na u kana lajɛ u bɛ se ka nafa minnu sɔrɔ a kɔnɔ u kana lajɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ foire sigilen ka kɛɲɛ ni ɲinan Mawuludu ye a hakilinaw jagokɛlaw caman a diyara u ye kosɛbɛ bɛɛ k'i kunda foire in kan ka taa sɛnɛkɛlaw bololabaarakɛlaw jagokɛlaw ka taa ɲɛda u ka fɛn labɛnnew kan sɔngɔ duman kɔnɔna na ka fara u kan a ko labɛnbaw ye programme wɛrɛw labɛn zikiriw kɛnɛw bɛna sigi ka adamadenw ni fifa sabu n'i ko Mawuludu o ye nisɔndiya ye. Ayiwa silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ni o ye Fédération Ansardine Internationale ye san o san ka bɛn ni Mawuludu ye joli di u dɔnbɛn ni o ye ka se ka niw kisi o tɛmɛnen kɔfɛ min ye farikololabanaw sɛgɛsɛgɛliw ye nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ Fufalaki yɔrɔ kelen min na Bangoni Janginɛbugu do Sherifla centre de santé Sherifla la o lada timɛna ka bɛn ni sibiri do décembre kalo tile 2 ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Tata Ture n'a ka jatala Fuseni Keita ani Abdurahmane Mali. Tile kelen taara kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ k'o ɲɛsin mɔgɔw furakɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu n'olu ka dɔntaw ka wuriyalen don dakɔnɔnabanaw furakɛli ma ka fara jelidiba kan min n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 caman fara ɲɔgɔn kan minnu y'a kanu k'u joli di fu walasa ka mɔgɔw ni na kisi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka sababu kɛ Fédération Ansardine Internationale ye a bɛ don u ka ŋaniya ɲumanya baara waleyaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kuntigi Mohamed Bangeni ɲaɲani kadara kɔnɔ kisi ni nɛɛma b'a ma a n'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Effectivement Mawulu bonya kosɔn centre de santé Sherifla an ye joli di organisé ka kɛɲɛ ni bi ye ani journée de consultation gratuite n'o ye ka dakɔnɔnaw lajɛ ka banaw détecter ka banaw furakɛ. Voilà Fufalaki an y'o kɛ bi o kɛli kɔnɔ an bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la sabula jama nana et puis bɛɛ b'a fɛ i ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ o ma nɔgɔn donc an bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la mais an bɛ don min na an bɛ waati min na sisan nɔ vraiment an sera k'a maîtriser sabula bɛɛ bɛ ka don par ordre an bɛ ka furakɛli kɛ fana mais an ma complication jugumanw sɔrɔ k'a fɔ min bɛ se ka n dépasser jateminɛ ninnu bɛɛ kɔfɛ ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye caman t'a dɔn an fɛ yan centre Sherifla caman t'a dɔn primo ko ɲi bɛ furakɛ an fɛ yan caman t'o dɔn donc aw jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ɲi bɛ furakɛ an fɛ yan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la donc u bɛ ɲi furakɛ u bɛ ɲi bɔn u bɛ prothèse fixe et mobile prothèse dɔw bɛ bɔ ka don dɔw fana bɛ to yen a ti bɔ bilen u b'o bɛɛ labɛn yan ni bana caman bɛ yen dakɔnɔbana caman bɛ yen a bɛ furakɛ an fɛ yan mais maaw t'a kalama donc aw nali bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw kunnafoni pour que ka bɔ kalama ko ni furakɛ bɛ k'an fɛ yan. Fédération Ansardine Internationale ka nin waleya min filɛ nin ye a kanuna kosɛbɛ dugudenw fɛ wa o kelen kun don Banque de Sang ɲɛmɔgɔw fan fɛ ni k'u da maga jeli nafa la kɛnɛya sira kan ka d'a kan kuma caman mɔgɔ dɔw bɛ bɔnɛ u ni na ka sababu kɛ jelintanya ye. Donc don san ye fɛn ye mɔgɔ min bɛ yen ni a ka kɛnɛ n'a bɛ taa san 18 la ka na san 60 la n'a bɛ wuli ka na a yɛrɛ ma dɔgɔtɔrɔso la ka na joli di sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka joli di
donc joli bɛ taa minɛn kɔnɔ k'a lasago n'an b'a fɔ poche de sang donc ka o sɛgɛsɛgɛ k'o bila k'a di banabaatɔw ma donc an b'a fɔ o de ma don de sang donc nafa min bɛ don de sang na nafa barika ka bon parce que mun na bi tile in na technologie développée la mais fura tɛ yen min bɛ se ka joli remplacer donc mɔgɔ min bɛ yen n'a dalen don dɔgɔtɔrɔso la n'a ye accident kɛ muso min bɛ yen n'a b'a yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ koloci bɛ mɔgɔ minnu na ani bana wɛrɛw bɛ mɔgɔ minnu na n'olu bɛ yen donc olu mago bɛ joli la donc ni u m'o sɔrɔ o waati kɔnɔna na a bɛ se ka na ni ɲangata dɔ ye waati dɔ kɔnɔna na donc à ce moment o y'a nafa fɔlɔ yɛrɛ ye ka taa banabaatɔw fɛ na mais nafa min b'a kan tuguni min yɛrɛ bɛ n'a di nafa b'o kan parce que a ka kɛnɛya sabati a b'o dɔn nin fɛn kɔnɔna na parce que ni joli taara analyse dɔw bɛ an b'olu kɛ n'an b'a fɔ sida bana banakisɛ an b'o fɛ an b'a fɔ min ma sayi jɛma hépatite B ani hépatite C an b'o lajɛ dɛmanjala an b'o lajɛ ani a tigi ka joli groupe sanguin n'an b'a fɔ a joli numéro olu bɛɛ bɛ fɛn parce que mɔgɔ caman de bɛ yen bi o tɛ nin si dɔn o yɛrɛ la an bɛɛ b'an kunfɛ ten mais n'i ye joli di e bɛ se ka ninnu bɛɛ sɔrɔ lakodɔn. san o san an bɛna yan nɔ an bɛna joli di maaw kun kɔnɔna na u ka activité vraiment a bɛ kɛ sababu ye an bɛ joli caman sɔrɔ vraiment joli ninnu n'an y'u sɔrɔ n'an y'u baara an b'u bila ka taa dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ la dɔgɔtɔrɔsobaw bɛɛ la ya commune 6 ka taa commune 1 n'a fɔ commune 6 joli bɛ taa o yɔrɔ bɛɛ la ani Gabriel Touré ani Pongé ani Luxembourg ani hôpital de Mali joli ninnu bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ joli ni analysew kɛla vraiment a nafa ka bon wa minnu bɛ joli di fana olu fana b'u ka jaabiw sɔrɔ k'a lajɛ ni fɛn b'i la ni fɛn t'i la o fana bɛ dɔn donc vraiment an bɛ Sherifu fo vraiment nin baara ɲumanya in na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛra sababu ye mɔgɔ caman nin ma u k'u ka joli lahalayaw dɔn wa a kɛra sababu ye ko kura u ka lajɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni musaka bɔ ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Liberiya jamana kɔnɔ sanfɛ kiiribulonba Cour suprême ye a jira k'a fɔ dɔgɔkun nata olu b'u ka jaabi laban bɔ k'o bi kalata kunga kalata min ni o kɛra Liberiya jamana kɔnɔ octobre kalo tile 10 jamana kuntigi sigi kalata kun don min bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaa kura di Liberiya jamana ma min bɛ cogo musolaka nɔ ni o ye Ellen Johnson Sirleaf ye ndolatila kɔrɔ min bɛ Liberiyakaw fɛ George Weah kalata jaabiw kun y'a jira k'a fɔ ale de bɛ ɲɛkun na nka ka kan tako filanan ka kɛ nka maa min nana jɔyɔrɔ sabanan na ni o ye Charles Bromsky ni ale y'a jira k'a fɔ ale ma diɲɛ ni jaabiw bɔcogo ye kalata labɛnni jɛkulu fɛ ko namara kɛ n'a kɛ o kɛra sababu ye maa min nana jɔyɔrɔ filanan na ni tako filanan kun kan ka kɛ o ni George Weah ni ɲɔgɔn cɛ Boakey o fana ka fara Charles Bromsky kan ka jira k'a fɔ ale yɛrɛ fana ma diɲɛ ni kalata labɛncogo ye kalata labɛnni jɛkulu fɛ o de kɛra sababu ye sanfɛ kiiribulon kun ye a ɲini kalata labɛnni jɛkulu fɛ yanni u k'a fɔ k'u bɛ tako filanan dɔgɔda u ka lajɛ maa minnu kɛmɛ k'u ka dusukuma kasi jira wali kelen dusukun gamigami jira u ka lajɛ ka olu ka jaabiw di u ma fɔlɔ ka u yɛrɛ ɲɛfɔ u ye tuma min na ni kalata labɛnni jɛkulu ye maa ninnu lamɛn u y'a ye k'a fɔ u tɛ se k'u ka a ya kuma ninnu da ka baara kɛ n'u ye bari sabu ka da ka olu yɛrɛ bolo u bɛ k'u bolo ŋɔninde si fɛn minnu ma k'olu kɛra degun ye baara kɔnɔ k'u man ka kalata jaabiw bɔ a mɔ tɛmɛnen kɔfɛ min ye Boakey ni Bromsky ye u ko n'a ma ɲa k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu ma olu nimisi wasa o kumana u bɛ se kiiribulon ma ko fɛn min ma ko plainte k'o don o jaabi de bɛna bɔ sa sanfɛ kiiribulonba fɛ dɔgɔkun nata an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa minnu ni olu ye jateminɛbaw ye kalata binna k'u ka observateurs internationaux olu caman ye a jira k'a fɔ olu kɔni ma o n'a ɲɔgɔnna degunba ye kalata labɛnni cogo kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalata tako fɔlɔ jaabiw bin wa Ameriki jamana min fana ni Liberiya jamana ɲɛjɔyɔrɔ y'o ye olu fana kun y'o dantigɛli kelen kɛ nin y'o dɔgɔkun kelen ye. Libikaw ka minisiri ɲɛma min lakodɔn bɛ diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ ni o n'a ɲɔgɔnna fangaba tɛ la ale kɛmɛ k'i kunda Ameriki jamana kan ni Donald Trump ka se ka ɲɔgɔn ye kɔrɔfɔw ye a jira k'a fɔ ani Donald Trump ka minisiri fila ye ɲɔgɔn ye wa ni Donald Trump yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye a ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye bariko min dan bɛ Libi lakana tigilamaw ka maramafɛn ko kunna ko u ni maramafɛn manga ka sabu kɛ Libi basigin dɛ embargo o bariko bɛ se wuli cogo min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2021 nin bariko in ni dan bɛ Libi jamana kun ko u ni maramafɛn manga
aya min ye Fayez El Sarraj ye aye anyene Donald Trump ni aka fanga fɛ aka fɛrɛkɛ bariko in bɛ se ka wuli o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Libi surasiya ye a mago bɛ minan na ka se ka maaw kɛlɛ maa minnu ni olu b'u dɛn a y'a ka nazarala lasɔrɔ ni Libi jamana tɛmɛnen ye ko lakana tigilamaw mago bɛ minanw na ka se ka o bali an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri ɲɛma Fayez El Sarraj a ye wele min da a kɔni ma jira k'a fɔ wele in jaabilen don Donald Trump fɛ ko minan na di wale kelen minan na di wa u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ fɛnɛ kɛra bara kɔnɔ ni o ye wikilo ye nka bibi ngɔni na min ye a ya Fayez El Sarraj kɔni ye degunba bɛ a ka Libi jamana kɔnɔ baw kabini don min na a donna Libi jamana dafɛ kuru na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka na ka kuru bɛlɛ Libi ko ajidaw la marisikalo tile 31 san 2016 ka na bila bila a sen tɛ k'a ka fanga boli Libi fanw ga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tripoli yɛrɛ min ye faaba ye n'a b'o kɔnɔ a ka fanga ti boli o fa bɛɛ lajɛlen kan a y'a kulu maramafɛntigiw n'u ka maramafɛnw gɛnmɛ ka yɔrɔ dɔw tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'u tila k'u kɛ u taw ye u b'u ka fanga boli o yɔrɔw kan maa min jateminɛ ngumɛ ka kɛ Libi bɔbaa ye bolola ka se ka Libi basigi ni u kɛ ngumɛ ka ni maa sanga ni ɲɔgɔn ye Afghanistan jamana ɲɛma Ahmed Karzai min ni o nani kɛra sababu ye ni nka min ye Bamanci jɛkulu min ngumɛ ayiwa Afghanistan jamana kɔnɔ Taliban k'olu ka fanga bi a y'a kun kɛ ka sanga ni o min ye a sen tɛ ka nɔbɔ a y'a yɛrɛ kɛ mɛ ka hakilinaw ta ko n'a ma ɲa ka fɔ Libi surasiya kilan bɛ bi ko bɛn tɛ bilen a kun b'a fɛ ni ka na ni lakana jɛkulu kura wɛrɛ ye min bɛ se ka jamana ɲɛmayaso lakana garde présidentielle ani kɔgɔjida lakanabaw ni o ye garde kɔtiw ye nka min ye o yɔrɔ in ye nazarala jamana caman bɛ yen ka daminɛ Ameriki jamana ka taa se nazarala jamanaw ma i n'a fɔ Faransi ani Irisi la olu hakilina tɛ o ko in ye olu ka laɲini ye fɛn min ye fɛɛrɛ ka kɛ ka Libi surasiya yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan walasa min ye kulu maramafɛntigiw minnu ni maramafɛn bɛ yala yalaw la olu ka maramafɛn bɛ se ka ndaraki u la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Fayez El Sarraj degun min bɛ a ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye Libi kɔrɔyanfa jamana ɲɛmayaso dangele Marshal Khalifa Haftar n'a ka fanga de ye bawo o ta y'a ka ko ye wa o ka fanga bɛ boli fan caman kan a y'a min ye a yɛrɛ ye a ka se ka jamana in mara o baara degun de bɛ a kan ni a mago bɛ Ameriki jamana ka dɛmɛ na Ameriki jamana kɔnɔ Donald Trump ma bɛ se k'a fɔ a ka laɲini dɔ sabatira a dɛsɛlen kɔfɛ Barack Obama ka sariya talen dɔ bili la k'o bɔ a mɔ ni o ye bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya sɔrɔ fanda ani faama Barack Obama nana ni o sariya min ye ni u k'a ma ko Obamacare Donald Trump kun ye laɲini kɛ k'a fɔ a y'a ni ale kɛra jamana ɲɛmaa ye kɔni a y'a min ye o hakilina ye o bɛ bin ka bɔ yen bawo a dagosi ka bɔ jamana waganden mɔ a nanen a ye tin a la k'i tan a la ka dɛsɛ kolokoto a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a taa o taa n'a ye wasabilenw kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ binjogo tɛ a y'a Barack Obama ka hakilina in na nka yɔrɔ min fɛnɛ kun bɛ yen n'a kun y'o fɛnɛ layidu ta kalatabaw ye o ye de k'a fɔ lɛnpo fɛɛrɛ na tigɛ ni ka caman bɔ o fanga na a y'a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛdaw kunna cakɛdaw minnu ye kɛnyɛrɛyew ye o de sen bɛ sira sɔrɔ bi barisabu ka d'a kan wasabilo min bɛ wele ko Sena olu ye kalata ka jira k'a fɔ sariya sen in bɛ se ka latɛmɛ kɛmɛ sara la 51 olu ye kalata o b'a jira k'a fɔ wasabilo filanan ni o ye chambre des représentants ye aya olu bɛna lajɛ ni Sena wasabilo ka jaabi ninnu fara ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ ka sariya kunba kelen bɔ min bɛ se ka to lɛnpo a musaka dɔ bɛ se ka bɔ a fanga na aya Ameriki jamana kɔnɔ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ fanga sɛnɛmatɔnw kun ye a jira k'a fɔ min ye wulikajɔba ye o bɛ kɛ ka jira jamana ɲɛma Joseph Kabila k'a fɔ a ka fanga dɔ kɛra a la a ka taa ka bɔ jamana kunna o senfɛ n'o tile 30 alamusa don taama in a kɛtɔ lakana tigilamɔgɔw ye bɔnɔ banfula don maa caman kunna ni nka maa 50 ɲɔgɔnna k'olu jogi maa minnu fatura olu jatew fɔ ni ma se ka dɔn ka kunnafoni gafe dɔw nana ni a ye k'a fɔ maa kelen o de kosɔn tɔn dɔ bɛ yen ko Association Congolaise d'accès à la justice tɔn dɔ min gɛnmɛ ka min ye a y'a kiri damakɛɲɛ wali kelen maaw ka hakɛ dili u ma k'o matarafa o ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni jumadon ye k'a jira k'a fɔ a y'a wale min kɛra olu ma jɛ ni a ye u bɛ a kɔn u bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ maa minnu minɛn bɛ a maa bɛɛ lajɛlen ka bila barisabu ka d'a kan ko maa 200 ɲɔgɔn na de welela bɔgɔ jeninen ka lakana tigilamɔgɔw fɛ a senfɛ ko wa maa 200 la hali bi maa 100 ani maa 30 olu bɛɛ bolola polisilakaw kɔni ye a jira k'a fɔ olu kɔni jate tɛ olu bolo u bɛ se ka min kɔni fɔ nka fɛn kelen min kɔni kɛra o ye mobili 2 olu jenina Kongo Kinshasa fa bala Kinshasa Burundi jamana kunkan lajɛ dɔ bɛ senna Tanzanie jamana kɔnɔ min bɛ se ka to
sigikafo o bɛ se ka kolokolo fanga sinamaton ani Pierre Nkurunziza ka fanga ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafo n'u donna ka bɛn ni tarata décembre kalo tile 2 ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ko in bɛ ka taa cogo min na a tɛ se ka nɔbɔ barisabu ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ fanga sinamaton ka laɲini Pierre Nkurunziza tɛna jɛ ni a ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sigikafo in kɔni bɛ to sen na fɔ décembre kalo tile 8 Tanzanikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Benjamin Gbaka ale de kɛn bɛ surunani donba ye Pierre Nkurunziza Burundi bɛ degun kɔnɔ kabini san 2015 avril kalo la a y'a jira k'a fɔ a bɛ mananzabana ɲini a baara ta bɛnkan dɔ de bɛ deli ka tɛgɛnɔ bila min kɛra sababu ye ka fu siri a y'a san caman siya woloma kɛlɛ la san 1993 fɔ 2006 Burundikaw kɛn kun bɛ ka maramafɛn ta ɲɔgɔn kan mɔ Arusha bɛnkan Tanzanie jamana kɔnɔ o de kɛra sababu ye ka Burundi suma wa o bɛnkan fɛnɛ kun kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ manda da ye laye nka Pierre Nkurunziza nane jamana sariya sunba kura sigilen a labana ka jira k'a fɔ Arusha bɛnkan tɛ jate bilen jamana sariya sunba constitution ko de bɛ jate a baara ta jamana sariya sunba yɛrɛ fana ye n'u ta yɔrɔ ye o accord d'Arusha in de ye o de y'a to fanga sinamatɔw ma jɛ ni a ye ni Burundi bilama kalayalen don maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ sigikafɔ in kɔni décembre kalo tile 8 bɛ taa kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ tɔkaje ye. Mogadishu o ye Somali faba ye octobre kalo tile 14 Bamanjiw ka cɛni ba kɛra ye jate kun wɔlɔw kun ye a jira k'a fɔ maa 358 de bɔnɛna ani na furumarani dɔ ka furu ni sababu la nka jate labanw n'an bɛ a jira k'a fɔ a ka ca ni o ye maa 512 o de bɔnɛna ani na maa 316 olu de joginna ko yi ngera yɔrɔ min na dunanjigisoba dɔ bɛ Somali faba la Mogadishu o kɛrɛdafɛlaw la yɔrɔ do yɔrɔ min ni jamana ɲɛmaw yer'u ka baarakɛ yɔrɔw caman dagan bɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa citerni dɔ ye mobilibaw minnu bɛ taji ta olu dɔw fɛnɛ jɔlen kun o kɛrɛdafɛlaw la furunbarani ka furunin de kɛra sababu ye ka olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ wuli ka a kɔlɔlɔ bonya maninbi ka maa faalen kɛ maa 500 ani 12 ye Sebabulakaw olu de bɛ Somali jamana kɔnɔ ka Somali basigi tiɲɛ. Bamananga kunnafoni bi kunjɛ nin yɔrɔ in na nka ka dawulo ka fɔ bamananga kunnafoni mana tɛmɛ hali bi sada du 26 mars kɔnɔ ka bɛn ni alamusa novembre kalo tile 30 ye Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madana Haidara Muhammadul Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye a ka bangeni ɲaɲaniw gɛnɛ ta ko 37 senfɛ baaraw minnu kɛra a kɔnɔ olu bɛna bɔ k'a jira aw la k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kɛ bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.